walimadɔ an b'a kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma bi ye araba ye mɛ kalo tile 10 san 2023 ni an ka dɔnkibaru waati selen bi dɔnkibaru kɔnɔna la jamana ɲɛmaaso kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmaa yɛrɛ kolonɛla Asimi Goyita ale kɔni ye wa lajɛ dɔw ka se k'o ɲɛminɛ min n'a kɛra jamana ɲɛmaaso la an bɛna an da don an ka wɛrɛ kɔnɔ ka fara o kan minisiri damadɔ olu yɛrɛ kɔni kan ka taa Kidali n'a nataw la wa an y'a fɔ an ka sigi tɛmɛnenw na a bɛ tali kɛ hakilinaba fila la o de ye min ka se ka kuma tigɛli ɲɔgɔnma sɛbɛn min bɛ Mali ani Bangladesh kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se référendum kuma min bɛ sen na o fɛnɛ o bɛ kuma la ka fara o kan an bɛ taa Mopti i b'a ye k'a fɔ Banbacu ni o ye jeunes ye u ka jatɛmɛ siraw yɛrɛ kɔni fɛ maa minnu n'olu tun b'a fɛ ka bin Sevare kan yɛrɛ kɔni kan u y'olu diya yɛrɛ kɔni bila o sira yɛrɛ kɔni kan an bɛna da don ka wele kɔnɔ ka fara o kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan farafinna farajɛla n'an ye kibaruya mun sɔrɔ an bɛ don ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye araba ye mɛ kalo tile 10 san 2023 i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na bi dɔnkibaru kɔnɔna la jamana ɲɛmaa kolonɛla Asimi Goyita ale ye sigi belebele ka se ka o ɲɛ yɛrɛ kɔni minɛ min n'a kɛra jamana ɲɛmaaso la kuluba ka bɛn ni tɛnɛndon ye mɛ kalo tile 8 san 2023 a bɛ tali kɛ sɛbɛn min ni o kɔni dira jamana ɲɛmaaso yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya jɛkulu min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'a bɛ fɔ ma Comité indépendant de suivi et évaluation de la mise en œuvre des recommandations des assises nationales ni o ye sigi belebele min n'a kɛra Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la laɲini tɛ foyi ye yaasa ka se ka ɲɛda kura k'o di anw ka jamana yɛrɛ kɔni ma ayiwa maa minnu kan ka se ka o baaraw ka se ka olu kɔlɔsi min b'a to ayiwa laɲini minnu kɛra malidenw yɛrɛ kɔni fɛ olu bɛ se ka don da la cogoya min na olu de tun bɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ sɛbɛn a taara ka d'u ma yaasa baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ min b'a to ɲɛdakura o dili min ni o laɲiniw kɛra jamanadenw fɛ ni o baara fana kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ jɛkulu in ale ka wulikajɔ bɛ bɛn ka se ka olu kɔlɔsi k'a lajɛ yalima malidenw y'a laɲini cogoya min na a bɛ ka kɛ ten wa an bɛ taa halisa an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka min ye ayiwa marabolo 8 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye bi kunnafoni laban tɛmɛnlen yɛrɛ kɔni na an y'a jira k'a fɔ ko donna nataw la minisiri damadɔ olu yɛrɛ kɔni kan ka taa Kidali nka an bɛ waati min na ayiwa minisiri min n'o yɛrɛ kɔni bɛna taama yɛrɛ kɔni ɲɛ minɛ o de ye ayiwa min bɛ tali kɛ colonel Ismaël Wage ayiwa ka bɛn ni alamisa don yɛrɛ kɔni ye mɛ kalo tile 11 san 2023 nin délégation in olu kɔni kan ka wuli ka taa Kidali u bɛ taa Kidali kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigiba fila o kɔni o bɛ kɛ ani kumakunba fila an b'a fɔ ten o kɔni bɛ kɛ fɔlɔ o de ye yaasa kumaɲɔgɔnya bɛ se ka don Mali ani Banbaci kɔrɔw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ yaasa bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ waati jan yɛrɛ kɔni bɔ Mali ni Banbaci kɔrɔw olu yɛrɛ kɔni ma sigi tabali kelen na min ye ka se ka kuma yɛrɛ kɔni kɛ filanan o de ye référendum ye ni o bɛ tali kɛ kalafili min ni a bɛ ka na ka bɛn ni juin kalo tile 18 na laɲini tɛ foyi ye ka se ka malidenw ɲininka sariya sunba kura min awa ni jamana ɲɛmaaw olu y'a baara u b'a fɛ ka o yɛrɛ kɔni don da la o tɛ se ka don da la fiyewu fo malidenw yɛrɛ kɔni k'u hakilina di a kan hakilina di o bɛ taa fila la awɔ ani ayi an bɛ to halisa an ka jamana kɔnɔna la nka an bɛ taa jamana cɛmancɛ bolo fɛ nin waati in na a bɛ fɔ jɛkulu min yɛrɛ kɔni ma ko fondation Azalaka wa ni olu yɛrɛ kɔni ye cakɛda min ni olu yɛrɛ kɔni bɛ kunnafoni yɛrɛ kɔni di kunnafoni min n'a bɛ di ka bɛn ni jeunes n'o ye Banbaciw olu yɛrɛ kɔni ka kibaruya kɔni ye an k'a fɔ olu ka jabarani so o yɛrɛ kɔni don ka bɛn ni ayiwa waati yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye bingali wale min yɛrɛ kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sevare ka bɛn ni avril kalo tile 22 ye san 2023 i b'a ye maa minnu kɔni ye bingali wale in kɛ o bɛ taa maa fila la u kɔni ye olu jabila u ka jabarani sira yɛrɛ kɔni fɛ fo ka taa se ayiwa cɛden minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tun b'u kɔ n'a bɛ f'u ma ko commando ka se ka olu fɛnɛ jafara kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger jamana yɛrɛ kɔni kan Mohamed Bazoum ale bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa min bɛ tali kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma wale ka jamana ni Mali yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ni o laɲiniw kun kɛra kabini waati jan o bɛ se ka da ɲɛnamaya cogoya min na bi an bɛ waati min na Lupitago groupement kɔni kɔnɔna la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Banbaciw olu dagayɔrɔba de kɔni kɛra yen nɔ ayiwa Mohamed Bazoum yɛrɛ kɔni y'a faamuya k'a fɔ ko gɛlɛya caman o bɛ ka bin ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka jamana yɛrɛ kɔni kan ayiwa min ye waati tɛmɛnlenw na olu ni Mali yɛrɛ
kɔni kun bɛ ko ka caman kɛra ɲɔgɔn fɛ nka ka bɛn ni ko yɛrɛ kɔni tugoya fɛnɛ ye i b'a ye k'a fɔ fɔɲɔgɔn kɔ ani bɛnbaliya o nana waati laban ninnu yɛrɛ kɔni na nka bi an bɛ waati min na ni o ye Niger jamana ɲɛmaa ye Bazoum ale yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen tigɛ ayiwa min b'a to ale ka jamana ani Mali olu bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogoya min na a yaasa banbaci kɛlɛ a ka se ka kɛ bɛɛ lajɛlen sago ani nimisiwasa yɛrɛ kɔni ye an bɛ taa burkina finitigilakaw banbaci kɛlɛ hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la halisa ayiwa olu kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la moto 40 ɲɔgɔnna si banbaciw olu yɛrɛ kɔni sɔrɔla o sanfɛ burkina finitigilakaw olu kɔni ye mugu ni kisɛ ka se k'o kɛ banbaciw kan o y'a sɔrɔ u bɛ ka b'u ka dugu min na o de ye Orolo ye n'u taara ka taa tasuma don yen dugu yɛrɛ kɔni bɛɛ la kunnafoni y'a jira k'a fɔ banbaci min tun b'a la min ni olu yɛrɛ kɔni ni binna ayiwa burkina finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni fɛ ka bɛn ni tɛnɛndon yɛrɛ kɔni ye a bɛ t'i jɔ fɔ banbaci 200 ɲɔgɔn si la Chinois jamana ale ni Canada jamana olu yɛrɛ kɔni donna tasarali yɛrɛ kɔni na ɲɔgɔn na Canada olu kɔni ye a laɲini min bɛ tali kɛ Chinois olu ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ Canada jamana kan ka se ka o gɛn ka bɔ olu ka jamana kan bari ka d'a kan ani olu ka député kɔni n'o ye wasaden olu kɔni fɔli min kɛra ɲɔgɔn kɔ bagabali kan k'o taara ka wasaden yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ o ma bɛn olu ma olu fana ye Chinois olu ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ olu fɛ ka se k'o gɛn Chinois olu fana y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ a b'o cogoya yɛrɛ kɔni na olu yɛrɛ kɔni fana ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna na o b'a jira k'a fɔ Canada ka lasigiden min yɛrɛ kɔni b'o olu fɛ yen fo ka taa se mai kalo tile 13 ma o waati yɛrɛ kɔni bɛ a bolo min b'a to ale fana b'u ka jamana yɛrɛ kɔni bila ni ne fana bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la tuguɲɔgɔn komi n'a b'o kɛla ni anw ye k'o caya k'o jidi k'an ka jaw cari diɲɛ maa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ